Balmaw a bisimila ni 223 sanfɛ ni ye mɔgɔ kura de ye i bɛ se k'i abonné kana ɲinɛ ka cloche de notification activer walasa i bɛ se ka bɔ an ka vidéo kuraw bilataw bɛɛ lajɛlen kalama cogoya min na. Alors sans plus tarder bi video in bɛ foronto bazin ale ni Mohamed Jaabi de kan. Mohamed Jaabi ale ni foronto bazin u kun karilen don ɲɔgɔn na ni tile fila laban in na ni wagati laban in na u kɛmɛ don u bɛ ka ɲɔgɔn jaabi réseau sanfɛ fɛn min y'u se ɲɔgɔn ma an bɛn'o de fɔ a ye ni video in kɔnɔ o tuma aw deli a ye video in lajɛ fo ka taa se a laban ma bari video in ka di kosɛbɛ. An b'a hakili lajigin k'a fɔ layidu dɔ senfɛ Mohamed Jaabi ye kuma dɔ fɔ live kɔnɔ min ma bɛn foronto bazin ma. O de la foronto bazin taalen Thierno ka plateau sanfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali artiste bɛɛ ka d'ale ye fo artiste kelen. Ko artiste bɛ to ka se ka tugu faama nɔfɛ k'o tɛ baasi ye ko mais ko artiste i kana ɲinɛ i ka baara kɔ ko ni ɲinɛna i ka baara kɔ ka tugu faama nɔfɛ k'i bɛ kɛ kɔkɔ de ye. Balimaw a ye kuma caman fɔ Thierno ka plateau sanfɛ mais a ma sɔn ka tɔgɔ fɔ a ko k'ale tɛ tɔgɔ fɔ ko mais k'a tigi b'a yɛrɛ dɔn. Bon aw ni ne an yɛrɛ b'a dɔn a ka di mɔgɔ ma et puis a ye video wɛrɛw kɛ video minnu n'a b'a fɔ ko hali sini a ka di Mohamed Jaabi de ma. Donc ko Mohamed Jaabi bɔra ni k'a fɔ ko a b'ale ka bazin lagosi k'a di bazin feerela wɛrɛw ma donc ko hali sini ni mɔgɔ min y'a kɛ ale bɛ bɔ ale b'o jaabi ko hali a sɔnnen bɛ mɔgɔ min ye k'ale n'o de y'a kɛ ale bɛ bɔ ale b'o jaabi. A ye kuma caman fɔ video in kɔnɔ an ka jɛ an ka foronto bazin ka o video in lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ bɛ micro ta bɛɛ ka di ne ye fo mɔgɔ kelen. Mɔgɔ bɛ micro ta bɛɛ ka di ne ye fo mɔgɔ kelen. Bɛɛ ka di ne ye fo mɔgɔ kelen mɔgɔ bɛ micro ta Mali kɔnɔ. Ne ni Mali artiste bɛɛ ka di ni bɛ ne ka ko ye yɛrɛ. I b'a fɔ joli? N bɛ na o Thierno. E ni bɛ artiste bɛɛ ka di fo artiste kelen. Ne ni Mali bɛɛ artiste bɛɛ ka di. Ne ni Mali artiste bɛɛ ka di et puis artiste ye mɔgɔ ɲɛnamaw ye mɔgɔw b'u kɛ mɔgɔ jugu ye i n'a fɔ mɔgɔ jugu bɛ ni gɛrɛl'u la i bɛ tiɲɛ mɔgɔ de bɛ yɛrɛ tiɲɛ quoi. Sinon ne bɛ se k'a fɔ ne ye n ka vie bɛɛ kɛ artiste kɛrɛfɛ hali ne yɛrɛ ni n fa tun b'a fɔ ne ɲɛna heure bɛɛ soit taa bitigi la i ka nin ko nin dabila mais ne kun tɛ taa. Ka cɛkɔrɔba. Parce que ale tun bɛ fɛ ne ka kɛ tan de ale ɲɛna moment kɔnɔna la ale bɛna wari di ne ma ne tun tɛ wari ɲini o. Ale bɛna wari di ne ma miliyɔn 20 miliyɔn 30 a b'a fɔ n ka baara kɛ mais o temps kɔnɔna la ne tun t'o ye quoi ne tun bɛ mouvement dɔw kɔnɔna la o i n'a fɔ ni gaz kun ka di hali san ni gaz ka di toro depuis 2008 fo san a bɛ n tɔgɔ fɔ hali n yɛrɛ t'a fɔ a ye mɔgɔ ɲɛnama don a ka ɲi a ŋaniya a ka ɲi mais i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ hali b'a ye kɛlɛ caman bɛ faamaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw wɛrɛ tɛ dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ plateau kan parce que ne mɛnna wara kɛrɛfɛ mais ne bɛ kuma fɔ i b'a faamu quoi i m'a faamuya ne bɛ kuma fɔ e Thierno yɛrɛ b'a faamu ne kan bɛ mɔgɔ min ma ne bɛna fɔ mais ne tɛ mɔgɔ de tɔgɔ fɔ ne bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna dɔrɔn e ni artiste bɛɛ ka di fo mɔgɔ kelen e bɛna f'i ye o Thierno mais kasa ne bɛ o de f'a ɲɛna o ne ko a ma ko ne mɛnna Gaspi kɛrɛfɛ mais est ce que mɔgɔ min mɛnna Gaspi kɛrɛfɛ i bɛ micro ka kuma micro la i bɛ don RR la yɔrɔ tɛ don RR la mais ne ye kuma dɔ fɔ sisan ne kan bɛ ma i b'a dɔn ko ne kan bɛ ma ou bien voilà mais i b'a dɔn mun ye Adjin ko diya ne ye Adjin bɛ gɛrɛ faama la u bɛ gɛrɛ faama la mais u tɛ ɲinɛ u ka baara kɔ quoi mɔgɔ i bɛ se ka gɛrɛ faama la moment dɔ kɔnɔna la i b'i ka ci ɲɛnabɔ mais i b'i hakili to yɛrɛ la kana kɛ faama nɔfɛ kɔgɔ ye ni faama ye mɔgɔw kɛlɛ i bɛ mɔgɔw kɛlɛ faama nɔfɛ i m'a faamuya genre ne kan bɛ mɔgɔ min ma a b'a yɛrɛ dɔn a ka jan cɛ de don a ka jan Thierno et puis koloma misɛnnin de don i m'a faamuya a b'a yɛrɛ kalama ni kuma o kuma wulila i bɛ faama nɔfɛ c'est pas bien a ma ɲi. Rappeur tɛ a b'a yɛrɛ dɔn. o ye artiste jumɛn ye? A b'a yɛrɛ dɔn.